Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maa minnu sagolen don Mali ka bɔlɔlɔ sanfɛla la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la bi ni y'a ye an ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaru minnu b'an bolo ka da kulo kan o dɔ o de ye ka fɔ ONU ni ale ye diɲɛ seleke naani jɛkuluba dɔ ye ni olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu dɔ bɛ yen ni an b'a fɔ ma droit de l'homme ale ɲɛmɔgɔ ale y'a jira k'a fɔ ko bingani min talen don ka ɲɛsin Mali ma ko o ye bingani ye min ka kan ka ɲangi ayiwa kibaru mun sera ma koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen Nations Unies ko olu ka conseil ba sigili kɛnɛ kan ko Michel Bachelet ni ale yɛrɛ ye droit de l'homme des Nations Unies o ɲɛmɔgɔ ye ale bɔra ka yira k'a fɔ ko bingani jugu min talen don ka ɲɛsin Mali ma k'o ye bingani ye min ka kan ka kɔ sariya bulon kɔni kan ko sabula a y'a yira k'a fɔ ko nin ye bingani ye ko min ye maliyɛndenw k'olu dɔrɔn de bɛ ka a kɔlɔlɔ sɔrɔ ko o ye dankari ye olu ka adamadenya kɔnɔna na sabula ko u n'o ma kan a y'a yira k'a fɔ min ye Mali transition kɔni ɲɛmɔgɔ ye k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u ni u jɛɲɔgɔnw bɛ se ka bɛn fɔkan na cogoya min na walasa ni gɛlɛya in bɛ ta ka ɲini ka bɔ Mali kan cogoya min na ko sabula ko ni an y'a ta k'a lajɛ ko ni kɔlɔlɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna bi jamana kɔnɔdenw de kan ko olu dun n'o man kan ayiwa a y'a yira k'a fɔ fana min ye camancɛ fanga maaw ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ u n'u ka dɛmɛbagaw bɛ kɛlɛ min na i n'a fɔ farafinna dɛmɛbagaw ani diɲɛ seleke naani dɛmɛbaga tɔw n'an b'a yira k'a fɔ Faransi sen b'o la k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u n'olu ka bɛn fɔ la walasa maliyɛndenw ka bɔ ni gɛlɛya in kɔni na walasa daga dumuni ale ni fɛɛrɛ bɔ o ka se ka nɔgɔya Mali la ko sabula an bɛ wagati min na ko bi baara ko o gɛlɛyalen don kosɛbɛ Mali la ka sabu kɛ ko partenaire dɔw bɛ ka taa ani min yɛrɛ ye lakanabaliya ye ko bɛɛ b'a dɔn ko o ye maliyɛndenw kɔni ka kɔlɔlɔba ye ko hali bi ko o gɛlɛya kɔni bɛ Mali la ko n'an y'a ta k'a lajɛ ko san 2021 ale ni 21 na ko bingani ale ni tununi kɔni cayara Mali kɔnɔ kosɛbɛ ka sabu kɛ lakanabaliya ye ko olu dun kɔni ka jɛkulu in kɔni sigikun de ko de ye k'a fɔ maa o maa bɛ n'i bɛ nin jɛkulu la gɛlɛya fɛn fɛn b'i kan ko ka fɛɛrɛ kɛ walasa o gɛlɛya kɔni ka b'i kan ko o n'a ta o de to olu bɛ wele bila min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u n'u ka partenaires ka bɛn fɔ la walasa maliyɛndenw bɛ se ka bɔ ni kɔlɔlɔ in na cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ Masina mara la a yira k'a fɔ ko majugu dɔw kɔni binna taamala dɔw kɔni kan u bololanfɛnw minɛ u la ayiwa kibaruya min sera ma koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ tɛnɛn su la ka taa dugu dɔ tarata su la dɔgɔkun tɛmɛnen Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina fan fɛ a yira k'a fɔ ko nin ye taama mobili dɔ ye ko olu kɔni tun bɛ ka taa u ka taama na ko ye majugu dɔ u kɔni tun bɛ moto la k'u nana kɛ sababu ye ka nin taama mobili kɔni lajɔ ka u kɔnɔmɔgɔw ka minɛnw kɔni minɛ u la ayiwa k'u kɛlen ka o waleya ninnu kɔni kɛ taama mobili ninnu convoyeur 2 kɔni tun bɛ yen ko o ye olu ta k'u ka taa n'a ye nka ko olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka tila u la cogo min na ko olu bolila ka segin ka na u ka dugu kɔnɔna na ayiwa an b'a yira k'a fɔ ko olu seginna kɔni ka na so ko basi foyi kɔni ma olu sɔrɔ nka ko o don kelen kɔnɔna la dugu dɔ bɛ yen yɔrɔ bɛɛ fɛ ni o dugu yɛrɛ tɔgɔ ye Sazandi ni ale bɛ Masina mara la k'a yira k'a fɔ k'u ye taama mobili dɔ kɔni chauffeur kɔni faga ka sababu kɛ u ka majugu wale in kɔni ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Segu mara la ko sapeur pompier stagiaire dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale kɛra sababu ye ka funɛgɛnin dɔ kɔni ni kisi ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛndon min ye marisi kalo tile 7 ye ko nin ye sapeur pompier stagiaire ye n'o an b'a fɔ o ma sapeur pompier maa minnu bɔra kan kɔnɔ n'u olu kɔni bɛna baara daminɛ kura ye ni u bɛ stage la ko a maa kelen kɔni tun bɛ yen ale yɛrɛ tun bɛ permission na Segu dugu kɔnɔna la ko a tun tɛ baara la nin don ko nin ye funɛgɛnin dɔ ye denmisɛnnin fitinin ale kɔni binna kɔlɔn kɔnɔ tuma min na nin makofɔlen kɔni binna kɔlɔn kɔnɔ ko nin sapeur pompier stagiaire ale kɔni bolila ka jigin a nɔfɛ kɔlɔn kɔnɔ ka ta ka bɔ yen ka nin den kofɔlen kɔni ni kisi ayiwa o wale in kɔni kɛlen min yɛrɛ ye sapeur pompier mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ ye o y'a yira k'a fɔ ko nin ye kunnawolo koba ye olu ma ko sabula ni makofɔlen ni ale yɛrɛ kɔni ye sapeur pompier stagiaire ye ko a y'a yira k'a fɔ ko baara in kanu b'a la wa ko a ye baara in kɛ kanu de kama sabula ko a y'a yira k'a fɔ a bɛ baara la walima a tɛ baara la ko ni min ye kɔni ye adamaden kɔni ni kisili ye ko ale kɔni bɛ o kɛ ko o ye ko ye ko min ye kunnawolo ye ka ɲɛsin olu kɔni ka baarada yɔrɔ ma ko sabula olu yɛrɛ ka baara laɲini ye o de ye ka adamadenw ni kisi ka bɔ kojugu kɔni na ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ minisiriso min sigilen bɛ taama koɲa kunna olu kɔni ye ɲɔgɔn yeba dɔ kɛ u ka baarayɔrɔ la u ni maa minnu bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ ma moto taxitigiw
ko olu kɔni ye kuma ɲɔgɔnya ani anazɛri maaw ka sababu kɛ bɛnkan kura min sigira sen kan kabini desanburu kalo la ni moto tɔgɔya ninnu kɔni kama olu baaraw kɔni kunnafoniya la ayiwa an b'a yirala k'a fɔ ko o bɛnkan ninnu kɔni tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ moto taxi ale ni katakatani ko a yirala k'a fɔ ko olu kɔni bolibagaw kan ka sɛbɛn dɔw ta ayiwa ko o sɛbɛn ninnu tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ permis n'o ye sɛbɛn min b'a yamaruya k'a fɔ ko e kan ka moto kɔni boli mali kɔni kɔnɔna la ani min yɛrɛ kɔni ye moto kɔni plaki fana ye ko mototigi bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka o ta ayiwa an b'a yirala k'a fɔ ko ni lasigi kɔnɔna la ko kabini nin baara ninnu kɔni bilara sen kan k'a bɛ kalo 4 kɔni bɔ kɔni bɔ ko jateminɛ minnu sera la olu kɔni bɛna o jateminɛw f'an ye ayiwa o jateminɛw n'a yirala k'a fɔ ko permis hakɛya min kɔni taara 2,000 kɔni ani kɔ kɔni bɔ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ min ye carte grise fana ye ko kɔni bɛ 800 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ko an bɛ don min na ko bi ko o de kɔni taara mototigiw kɔni fɛ ayiwa min yɛrɛ kɔni ye mototigiw ye olu y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya kunkurunin kɔni bɛ olu la nin papiye ninnu kɔni tali la ko sabula ko olu ye papiye ninnu ta ko u ka papiye kɔni sɔrɔli kɔni ma nɔgɔ ko ka sababu kɛ ko min ye dédommagement sɛbɛn ye ko o kɔni tɛ ka sɔrɔ ayiwa min yɛrɛ ye nin minisiriso mɔgɔ olu fana y'a yira k'a fɔ ko awɔ ko o ye gɛlɛya kosɛbɛ ko olu fana yɛrɛ kɔni ye o gɛlɛya in sɔrɔ u ka niveau la ko sabula an bɛ wagati min na bi ko u ka dédommagement papiye kɔni sɔrɔli ma nɔgɔ ko nka ko baaraw kɔni bɛ sen na walasa nin gɛlɛya in bɛ se ka bɔ nin makofɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kunna cogoya min na ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ ko permis yɛrɛ kɔni tali ko o ye 1000 ye mototigi bɛɛ lajɛlen fɛ wa min ye carte grise ko ale kɔni ye 1500 ye ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka dɔ kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la